mɔgɔ ba wolonwula kɛmɛ duuru ni bi duuru ni duuru minnu fagara jatigɛ wale fɛ diɲɛ kɔnɔ san 2024 ba saba ni kɛmɛ segin ni bi segin ni duuru sɛbɛnna Sahel walima kɛmɛ sarada la bi duuru ni kelen ka kɛɲɛ ni diɲɛ jatigɛ wale jatebɔ ye min labɛnna hakilijagabɔ jɛkulu dɔ fɛ min tɔgɔ ye ko l'Institut pour l'économie et la paix. O cisama nin bɛ jamana kɛmɛ ni bi wɔɔrɔ ni saba jate san o san ka kɛɲɛ ni jatigɛ wale nɔfɛkɔw ye, wa a bɛ bingani, mɔgɔ fagalenw, joginenw ani jɔnw hakɛ kɛ tamasiyɛn ye. Ka kɛɲɛ ni sɛgɛsɛgɛli nin ye, jamana 10 minnu tɔɔrɔla kosɛbɛ san 2024 kɔnɔ, 5 bɛ Sahel mara la. Burkina Faso, Mali ani Niger bɛ ka taa fɛ ka kɛ jamana minnu tɔɔrɔlen don kosɛbɛ tuma bɛɛ kabini san 2017 ka kɛɲɛ ni jatebɔ nin ye. O b'a jira ko sigiyɔrɔ yɛlɛma min kɛra jatigɛ wale yɔrɔ la ka bɔ Moyen-Orient la n'o ye Arabu gun ye ka taa Sahel fan fɛ san 2 tɛmɛnenw kɔnɔ, o fɔra o kunnafoni nin kɔnɔ. Burkina Faso tora jamana ye min tɔɔrɔla kosɛbɛ san 2 tugutugulen na ni mɔgɔ 1532 fagara san 2024. N'i y'a suma ni mɔgɔ 1935 ye san 2023. Mali bɔra jɔyɔrɔ 3nan na ka taa jɔyɔrɔ 4nan na ni mɔgɔ 604 ye, olu fagara san 2024. A bɛ tugu ni Niger ye min ka mɔgɔ fagaliw hakɛw cayara diɲɛ kɔnɔ. VOA Banbara ye Burkina Faso ani Mali faamaw sɛgɛrɛ nka u ma jaabi di a ko la.